la oka bamanankan kunnafoni teliman kɛnɛ kan. I ye kari don ye juin kalo tile 14 san 2006 maa min bɛna aw ka kunnafoni lase aw ma o ye Saka Mohamɛd Keyita ye. O kɔfɛ an ka foli o de bɛ JBS Sare n'u b'a wele Global Jare Service. Global Jare Service maaw ko aw ma an balimaw ko aw ka hakilina tigɛ dugukolo sanuma sanni ani a feereli ko la ani fɛn min ye ka so jɔ ni ka ba ka tile ta ka di ma Global Jare Service ko aw ka hakilina tigɛ n'o ye aw minnu bɛ kɔfɛ jamanaw la aw minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ ko aw kɔni ka lafiya ko o ye Global Jare Service ye. Aw mago mana jɔ Global Jare Service la u ka nɛgɛjuru sira de ye 75 47 66 82. N bɛ sira kan tuguni 75 47 66 82. O kumana an bɛna lasiw kɛ aw ma bakuruba la fɛn min ye Mali jamana kɔnɔna ye an ka finitigilakaw wolomasiri tabaw ka kunnafoni di so olu b'a wele ko Jeliba ale ye kasi kɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa senandolanci kɛlɛ kan senandolanci min n'ale bɛ ka kɛ lamɛnni jamana kan jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ Canada, États-Unis, Mexique an da bɛna se ale fɛnɛ ma. O fɛnɛ tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛ taa AES jamanaw kɔnɔ fɛn min ye Burkina Faso lakɔlidenw ka ɲɔgɔn dan min ni u b'a wele ko examen o dɔ kɛra o la wa an da bɛna se o fɛnɛ ma. O fɛnɛ tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛna segin ka na Bamako kɔnɔna la Bamako bi dimanche donya in kɔnɔ denmisɛnninw ka nisɔndiya farikolo ɲɛnajɛ nabolo la champ hippique kɔnɔna la hippodrome na ni an b'a wele ko soboli o kɛra bi o kumana an da bɛna se o fɛnɛ ma. O kumana ni tun ye aw ka lasiw ye bakuruba la. Bonsoir à toutes et à tous, c'est Fatoumata Traoré du Corolla TV. Aujourd'hui, nous mettons en lumière une entreprise sérieuse, dynamique et engagée au service de la population, qui est Global Jare Service. Où la rapidité, la confiance, la qualité sont devenus essentiels. Global Jare Service se distingue par son professionnalisme et son savoir-faire. L'entreprise accompagne ses clients avec efficacité, respect et responsabilité afin de répondre à leurs besoins dans les meilleures conditions. Choisir Global Jare Service, c'est de choisir la qualité du service, la confiance, la rapidité et la satisfaction. L'entreprise reste disponible et attentive pour toutes vos demandes. Vous cherchez un service fiable et professionnel, alors n'hésitez plus. Faites confiance à Jare Service. Jare Service, votre partenaire de confiance. Jare Service, votre partenaire de joie. N'hésitez plus. Contactez-nous ou bien suivez-nous sur les lignes. Fɛn min ye Mali jamana kɔnɔna ye an ka wolomasiriw tabaw ka kunnafoni di so ni an b'a wele Jeliba ale ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko état-major général d'armée ko u ye kunnafoni fɔ k'a bi kalo juin kalo tile 14 ko fɛn min ye jatigɛ wɛrɛ tigilamaw ye ni banbaaciw n'an b'u wele k'olu ka ɲɛmaa belebele 2 ko ayiwa k'olu bɔra baara la. État-major général u ka laso kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko depuis juin kalo tile 3 ni maa 2 kɔni binna. Jɛnɛ mara kɔnɔ dugu min ni an b'a wele ko Muɲa. Muɲa ale bɛ Jɛnɛ mara kɔnɔ kilo 45 bɔɲɔgɔnko. Ni maa 2 kɔni olu binna o dugu in kɔnɔ. Ka a sababu kɛ an ka finitigilakaw ka munumunu dɔ sen fɛ jateminɛ kɔnɔna la an ka kɛlɛkɛfɛn min ni an b'ale wele ko drone ale ka buteli sen fɛ ni maa 2 binna. O kɔfɛ an ma
yen nɔ an bɛna sena ntolanci kɛnɛ kan sena ntolanci min ni a bɛ ka kɛ lamɛnni jamana la an bɛna o kɛnɛ kan sena ntolanci baaraw daminɛlen lamɛnni jamana kan a ntolanci kɛnɛ cili fɔlɔ daminɛna Mexique jamana kan Mexique ale ni Sud-Afrique jamana n'o ye farafinna jamana dɔ ye olu ye sena ntolanci kɛ. O sena ntolanci kɔnɔna la Mexique kɔni ale ye Sud-Afrique jamana baadɛmɛ walo 204. O kɛlen kɔfɛ ɲininkaliw bolodara journalistw fɛ kunnafoni ɲinibaaw fɛ ka taa Sud-Afrique ntolancila dɔ fɛ. O kɛlen a ko kunnafonidilaw ma k'a f'u ye ko farafinna ale ye jateminɛ min kɛ farafinnadenw yɛrɛ tɛ farafin jamanaw supporté nin ntolanci in kɛnɛ kan ka d'a kan ale y'a ye k'a fɔ ko farafinden fɛn fɛn tun bɛ sena ntolanci in kɛnɛ kan ko u bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka Mexique de supporté u ni fɛnɛ k'a yira k'a fɔ u bɛ farafinna jamana wɛrɛw de supporté k'u tɛ Sud-Afrique supporté. Min ye fɛnɛ ko ale bɛ se ka min fɔ farafindenw ye k'u ka jɛ ka kɛ kelen ye o de bɛ farafinna naani. O tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛna Burkina Faso n'o ye AES jamana dɔ ye. Lakɔlidenw ka examen min ni o bɛ kɛ san o san o examen ni an b'a wele ko CPE ko o kɛra wa jaabiw bɛ ka commencer ka bɔ kelen kelen ka d'a kan Burkina marabolo caman na ko jaabi ninnu dira yen wa nisɔndiya sɔrɔla la ka d'a kan lakɔliden caman ye nisɔndiya sɔrɔ. O kuma na o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ segin ka na Bamakɔ kɔnɔna la. Bamakɔ kɔnɔ dimanche o dimanche soboli min ni a bɛ kɛ ni denmisɛnw ni an fɛn don. Dimanche tɛmɛnen so min ni an b'a wele ko Général Sadiku Kamara ale kɔni ye sɛbɛya sɔrɔ soso tɔw kan ka Grand Prix de la Nation ta. Ale kɔfɛ so min nana o de ye Ferrari. Sabanan kɛra Banɛnɛ ye. Bi dimanche kɔni sow bɛ boli. Maa caman kumana dɔw ko Ferrari ale tɛ se turu fila boli la. Dɔw yɛrɛ ko Général Sadiku Kamara o bɛ se turu saba de bolili la. Mobili de kɔni dalen don Grand Prix in na. So min bɛna ta ayiwa ni an y'o sɔrɔ an bɛ dɔw bolo kan waati wɛrɛ. Aw ka kunnafoni lase aw balimakɛ fɛ Saka Mohamɛd Keyita an b'a fɔ aw ye ko salamalekun Ala ka an bɛn waati wɛrɛ bamanankan